Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakar Fin Bouakar Sidiki cɛtigi tɔgɔma Bouakar an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Bouakar jamana kunnafoni a b'o de kofɔ dɛ n'a fɔra jamana kunnafoni ne ko mun ni mun faralen don ɲɔgɔn kan an b'a kalan cogo di dɛ minnu bɛ sɛbɛn nanzarakan na ka bamayɛlɛma bamanankan na walasa min an ka lamɛnnikɛla cɛman ni musoman ye minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan u ka se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔw la Bouakar i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ nka baara in n'a ma ɲɛ a bi kɛ maa damadɔ f'olu ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan e ni ne fila bɔlen kɔ a la min ye nɛgɛ ye f'o tulu kala ka jija o bɛ maa min bolo bi o ye Mamutu Surunin ye Bouakar n'an tilala k'a kɔnɔfɔ bɛɛ lajɛlen salo jaw ka lajɛ kumakanw ka se ka mɛn o bɛ Hamɛdi Jakite bolo nin damanda mana fara ɲɔgɔn kan baara in ɲɔgɔn sɔrɔ nka min y'a wala ye n'o y'a direction ye o ye Mamutu Surunin ale de bɛ yamaruya di ale de bɛ se k'a tigɛ ale de bɛ se k'a fɔ a y'a da don n'ale ye yamaruya di an t'an k'a kan o bɛɛ bɛ Bouakar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnfura in ye ŋana ye sabula bigomuw bila bɔli la bɔliko siɲɛ 7,900 siɲɛ 40 ani siɲɛ 9 u ye dɔ kɛ maa min ye nin sɛbɛn Bouakar k'a dɔn makosa sanbi kabako sanbi kodɔnna sanbi min i k'a dɔn n'a ka fili man jan Bouakar a n'a jɛɲɔgɔnw n'u k'a ma ko rédaction sanbi ko a ko jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ don wa min mana baara min kɛ don min o ka fɔ sa waati k'o kana kɛ maa si ma tɔɔrɔ ye a ko 2025 banna minisiri min n'a ka baara yera ka tɛmɛ minisiri bɛɛ kan minisiri min kan ka tanu minisiri min n'a ye bɛɛ lajɛlen dan san 2025 a k'i k'a dɔn bɔbɔkɛ don min ye Aluseni Sanu ye bɔbɔkɛ pasa bɔbɔkɛ bile Bouakar Sidiki maakun di da la gɛlɛya ni gɛlɛya min dara ka jamana in sɛgɛrɛ dabalijugu min digɛra ka jamana in sɛgɛrɛ Bouakar k'a fɔ jamana in kun bi bɔ a la a daminɛ CEDEAO la kabini don min Mali kɔni ko k'a bɛ k'a yɛlɛma hɔrɔn ye Bouakar Sidiki k'a dun y'u bolo d'u kɔnɔ fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ dabalijugu ye waasa ka Mali kɔli ka ɲɛtaa sɔrɔ walima ka nafolo sɔrɔ Bouakar Sidiki k'a dɔn o baaraw de sigira sen kan a kɛra janfa da kelen ye Bouakar Sidiki o nana kɛ sababu ye malidenw kɔni ka Ala minɛ ni k'u yɛrɛ minɛ in o dun tɛ kɛ gansan Bouakar Sidiki sabula n'a fɔra k'i yɛrɛ minɛ i na to dun i na ji min Bouakar Sidiki k'a dɔn n'i ka mafɛn dɔ bɛ yen n'o ye furakɛliw n'a ɲɔgɔnna ye o man ka dɛsɛ jamanadenw na Bouakar Sidiki Aluseni Sanu i k'a dɔn a jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ kɔrɔ ɲininka ko munna dɛ Bouakar Sidiki sabula nafolo bɛ sɔrɔ cogo min jamana wɛrɛ t'a di bilen ba ɲumankɛw gɛnna Bouakar Sidiki k'a dɔn minnu bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ta k'an sɛgɛrɛ a bɛɛ lajɛlen y'i bolo don a kɔnɔ Bouakar Sidiki o kuma n'a ma ɲɛ o dama da quoi an ka to an yɛrɛ ye sa dɛ an ka k'an kelen ye nin waati ja tɛmɛnen na fo ka se bi ma don kelen da kelen e y'a mɛn foroba baarakɛla jumɛn in na ko kalo sara k'u ma sara sɔrɔ o ma kɛ Bouakar Sidiki yalima wari bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ wa yalima wari a bɛ kari furabulu de la wa o si tɛ Bouakar Sidiki k'a dɔn wari minɛ ko ɲuman ani jate bɔ ko ɲuman ani i k'a dɔn sɔrɔ bosoli ye a bɛ ɲɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ tubabu bilen minnu ni diɲɛ sɔrɔbaatɔ ŋana minnu bɛ yen olu de laban nana fɔ tuguni o tuma Mali bɛ mun de kan Mali ka gundo ye mun ye suya jumɛn b'u bolo sabula n'i ye jamana o jamana n'a ye ni ɲɔgɔnna gɛlɛya sɔrɔ a ka dɔgɔ a jamana ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma dafiri Bouakar Sidiki Mali nan'i dɛmɛ fo ka wuli ka jɔ boloda fo ka sɔrɔ yɛrɛ ka kɛla k'o da n k'i ɲininka kɛrɛda fɛ n'u k'o ma ko croissance Bouakar Sidiki tubabuw yɛrɛ da de y'a fɔ ɲɛmɔgɔbatigiw de y'a fɔ jɔnni mun y'o kɛ Aluseni Sanu a ko k'i bɔ yen Bouakar Sidiki n'i ye wuli ka jɔ ta k'a lajɛ sɔrɔ ji dili wari bi sɔrɔ cogo minnu na sɔrɔ cogo ɲuman jamana yɛrɛ denw fɛ ka sɔrɔ a ma balan Bouakar Sidiki k'a dɔn donkojugu dɔ ka b'o la min ye wariba kule ye o ka ta ka di maa ma o ka nɔgɔya a fɔ Aluseni Sanu u k'o de ma tubabukan na stabilisation du budget de l'État Bouakar Sidiki a nani nin do kan mɔgɔw kulela nin bɔbɔkɛ in kɔni a n'an fa yan bɔbɔkɛ in n'an fa yan Bouakar Sidiki k'a dɔn mɔgɔw labanna ka nisɔndiya jamana o jamana n'a bɛ se k'a fɔ a bɛ kuma tɔw cɛ la i b'a sɔrɔ jamana in labɛnnen bɛ i b'a sɔrɔ i k'a dɔn basigi b'a jamana kɔnɔ basigi dun mana ko fɔ a fɔ ko sɔrɔ sukulu
don kelen da kelen sɔrɔsiw ka mina don o don kura de bɛ san ka fara a kan a wari bɛ bɔ min Boubacar k'an ka jamana a ko sɔrɔsiw minnu bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la u ka ji u ka dumuni u ka fini donda marifakisɛ o ma dɛsɛ a fɔ ko Alfuseni Sanu n'o y'i bɔ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn juru min ni min ye juru ye n'o b'an na jamana kɔ kan ko an bɛ se ka lagosi Boubacar Sidiki i k'a dɔn Alfuseni Sanu a nan'i bolo ma da sabula maa o maa bɛ yen ni juru b'i kan na i tɛ kɛ hɔrɔn ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a nan'o caman sɔrɔ ka bɔ an kan na an bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ko n'i ye wulikajɔ wɛrɛw ta k'a lajɛ Ala nana hinɛ sabula Alfuseni Sanu ka jateminɛ na wari kura minnu bɛ se ka sɔrɔ ka kɛ nafa ye Boubacar Sidiki sanu b'o la dugukolo nafolo b'o la yɛlɛma de kan ka don a la minnu bara k'a baara kan k'a kɛ fo i k'a dɔn olu ka ɲɛɲini ni k'a ɲɛdɔn Mali bɛ se ka min sɔrɔ ka se a dan na a y'o kɛ kabini o kɔni kɛra Boubacar Sidiki a kɛra n'a fɔ i k'a dɔn hɛrɛ kura sabula an bɛ donnin min na ko bi an ka jamana bɛ se k'a fɔ k'a lafiyalen don Boubacar Sidiki k'a dɔn lakana furakɛli min ye sira dilanw ye ka taa se jamana yiriwaliw ma Boubacar Sidiki k'a dɔn lakɔliso kuraw a ko jate wɛrɛw de bɔlen bɛ sa sankura nataw kɔnɔ Boubacar Sidiki sabula fɛn min ni fɛn min kun ka gɛlɛ n'o ye ayiwa supasima yɛrɛ n'o sɔrɔla ka ban o tuma ɲɛ bɛ bɔ fɛn wɛrɛ fɛ o de la min ye Sanbi n'a jɛɲɔgɔnw ye u ko minisiri min ka baara ɲɛna 2025 ni nkalon t'a la nɔgɔ t'a la Boubacar Sidiki k'a dɔn Alfuseni Sanu don n ko n'a ta bɛɛ maa wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni dugura a la minisiri min bɛ n k'i ɲini ka kɛlɛ kunna Boubacar Sidiki k'a ka nɔ yira a ko minisiri caman bɛ yen minnu nɔ yira ka fara Alfuseni Sanu kan nka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛni a n'a dilali fo k'a sɔrɔ wari b'i bolo wari bondo tigi ye Alfuseni Sanu de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ dɔ tun fɔra ko ni foroba misi n'o ye foroba ɲɔgɔn ɲimi foroba kuma de bɛ o ban ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'annonceur Dado Kamara nin y'a ka fasiri ye Dado kɔrɔba a sɛbɛkɔrɔ kumana Dado sabali sa ka fɔ Dadɔni ko mu Dado musokɔrɔba ko Dadɔni Kamaralaka tɛ ya Dado Kamara a sɛbɛkɔrɔ kumana a ko min ye anw ka caman fanga ɲɛmaa ye i y'a dɔn laadala ko la san mana yɛlɛma san 2025 o banna 2026 o tile gale ka tile gale ye i b'a ye k'a fɔ min ye caman fanga ɲɛmaa ye a kɔni n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye a ye kuma ta ni ka kuma ka ɲɛsin maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ i mana kɛ Mali seleke naani fa o fa fɛ kɔrɔfɔ in t'a la ni ka i sɛgɛrɛ o kuma ninnu senfɛ min ye Dado Kamara ye annonceur kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a y'i sɔnni sigi fɛn min kan o de ye n'o kuma ma tɛmɛ a tulo kan o de ye an ka politiki tɔn ɲɛmaw k'u sigi n'a ye waati ni don nataw kɔnɔna na jɛrɛ belebele n'o ye kunbɛn belebele ye an k'a ma ko concertation o bɛna sigi sen kan 2026 kɔnɔ min ye politiki tɔn ɲɛmaakɔrɔw ye k'u wele politiki tɔn ninnu minnu bɛ yen n'u bɛ se ka sigi kuraya la u bɛ sigi ni kan min ye u bɛ sigi ni hakilina minnu fana ye o bɛɛ lajɛlen na fɔ ni concertation senfɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye hakilinajigi ye Dado Kamara ye o kɛ a ko min ye jamanakuntigi ye n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye k'a b'a kalama kɔni k'a fɔ min ye politiki tɔn ɲɛmaakɔrɔw ye o ni jamana u bɛ kɛlɛ la an ka kiiribulon kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla sigida 6 o tribunaliw bɛɛ lajɛlen kɔni y'u kun fori ka bɔ nin kiiriko ɲɛ u kɛlen kɔ k'u ka jalakili sɛbɛn don ka ɲɛsin jamana ma k'a jira k'a fɔ olu ka tɔn minnu filenkolonci la ni k'o da kolonci k'olu tɛna jɛn n'a ye o taabolo ninnu u y'u kun fori ka bɔ a kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko in taara laban yɔrɔ min na o de ye cour constitutionnelle o cour constitutionnelle jamana sariya ko fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ta a mana kɛ an ka jamana sariya bolo ye cour constitutionnelle ale de b'a lajɛ nin ka ɲi wala a man ɲi a jɛngɛlen don walima a tilelen don cour constitutionnelle de b'a hakilina di i b'a ye k'a fɔ min ye maître Mutaga Etali ye Ba Mutaga ale n ko talosi don Ba Mutaga talosi de don Ba Mutaga ale de kɔni bila an bɛ politiki tɔn ɲɛmaakɔrɔ ninnu ye ka se ka kɛ u kuma da ye a taalen bɛ jalakili sɛbɛn kɔni da min yɛrɛ sɔrɔ cour constitutionnelle la olu kɔni b'a la ka ko in lajɛ hali n'a sɔrɔ la jaabi labanw olu ma bɔ ka bin fɔlɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye a kɛn bɛ ka nin kɔrɔfɔ min fɛlɛw a ka discours kɔnɔna na k'a fɔ min ye concertation n'o ye kunbɛn belebele ye o bɛna kɛ san 2026 kɔnɔ k'a fɔ min ye politiki tɔn
politiciens ɲɛmaa kɔrɔw ye tɔnkuraw olu bɛna sigi kɔrɔlen ninnu yalima u bɛna sigi kurayala wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'u bɛ sigi u bɛ sigi ni kan jumɛn ye ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ Dado Kamara fɛ a b'a jira fana k'a fɔ min ye diɲɛ selekani tɔnba ye politikitɔn ninnu cilen kɔ jamana ɲɛmaaw fɛ i b'a ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye i b'a ye k'a fɔ min ye Nations Unies ye ale kɔni kun ye lettre kɛ ka kulekan bɔ k'a jira o lettre kɔnɔ k'a fɔ min ye politikitɔn cili ye ko jɔn ko Ala k'a ma bɛn bi a ma bɛn sini o kɛra sababu ye min ye politikitɔn ɲɛmaa kɔrɔw ye n'olu ka ɲɛmaaya ta bɛ ka di Mutaga ma Maître Mutaga Tall ale kɔni wuli bɛ k'i jɔ sa waasa min o ka minɛn ye o bɛ bila o kɔnɔna na cogo min na nka n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ ni politikitɔn ninnu waridunko kunkanko kibaruya min bɛ u nɔfɛ ko section des comptes de la Cour suprême na yalima o fiɲɛ funufunu min n'o wulilen don o bɛna ka maaw la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'annonceur kɔnɔ Dado Kamara a ka fasiri don karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara n tɛ jɛn n ba kɔ o y'a ye ni ba taa mɛn dugutaga la n'a sala bi ko i diya kɔ ne ko bala cogo bɛ Boubacar ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant Boubacar i k'a dɔn don n'a dugusɛjɛ bɔli don nin y'a bolo ko siɲɛ 60 siɲɛ 300 awa siɲɛ 60 ani siɲɛ 1 Boubacar min ye fasiri kɛbaa ye a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare dugutagala ka minɛn mana girinya cogo o cogo an n'u fo o sɔrɔ yɔrɔ bi sɔrɔ minɛnw na Boubacar k'i k'a dɔn kununko kuma kɛwalew kununko Boubacar ka a ɲɛ ka fɔ a ɲɛ ka se ka dɔn fɛn o fɛn n'o de ye waridunko kuma ye o minɛn langolo tɛ to o bi san ni de ye ni k'a ko k'a jɛ o de la ni hakili b'a la i k'a dɔn ayiwa min ye waati ye jamana kun ye minɛn dɔ san marifaw Afrique du Sud de kun y'a feere b'a ye u ka cakɛda bolofara min bɛ n'u k'a ma ko paramu minɛn minnu zara tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin blende ni blende fɔra mobili wulu bana ninnu a wa sɔrɔsiw ka mobili min bɛ yɛlɛ mugu pɛrɛnda kan n'a tɛ ka fɛn k'a la o de ye blende Boubacar kununko kiiri a da tun bɛ maa min na o de ye général Musafa Darabɔ ye Boubacar Musafa Darabɔ welela a bɛ min ni min dɔn ani kiiritigɛlaw u karila ɲɔgɔn na Boubacar i k'a dɔn minɛn sana cogo di wari in dara min jɔnni da b'a la Boubacar ɲininkaliw kɔni dɛnkun na a wa saratigiw fɛ ka ɲɛsin Musafa Darabɔ ma nin kuma damadɔ la min ye kɔrɔfɔw ye ani jaabi la général Musafa Darabɔ a ko min ye bolonɔbila sɛbɛn ye n'o ye yamaruya ye contrat in kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin mobili 33 n'o ye blende ye blende minnu don a ye n'o ye type Marauder Mali la yan Boubacar k'a dɔn a blende ninnu a donnama in kama sigi kun kɛlen don k'a makɔnɔ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn sɔrɔsiw mɔgɔw tun b'a minɛnw na Boubacar janko ayiwa min ye mugu ye u b'o don dugukolo jukɔrɔ u bi pɛrɛ min b'a to sɔrɔsiw bi kisi u ni bi kisi mobili in sɛni kun ye wajibi ye Boubacar k'a dɔn joona contrat in kɔni kɛra mobili 33 min n'o wariko de kun fɔra nka min ye dankɔrɔba in ka fɔ ye mobili 8 o de nana mobili 8 nana a bɛ min kɔni dɔn mobili 8 nana mobili 8 min nana Boubacar u y'a dɛmɛ ka taa n'a ye DMHTA u taara n'a ye nɔ Boubacar i k'a dɔn olu fana sɔrɔla k'a ta ni k'a jira sɔrɔsi ɲɛmaaw la minɛn ninnu kan ka taa yɔrɔ min a tilala o tilacogo la a ko mobili dɔw yɛrɛ taara ɲɔrɔn yan fan fɛ sabula a don o sira kun ka kalan min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko mobili ninnu nani a fusara hali bi n'a ka bi ni mobili kelen ninnu bɛ armée bolo i k'a dɔn baara ka boli a ko b'a jira k'a fɔ mobili ninnu a nana nakuma na wa na waati yɛrɛ ɲɛna général Darabɔ a y'a jira k'a fɔ nin bɛ kɛ don min i k'a dɔn sɔrɔsiw ka cakɛda bolofara min bɛ yen n'o ye matériel des hydrocarbures de transport armé Boubacar i k'a dɔn a donnama in kama ale de y'o ɲɛmaa ye min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Boubacar a ko i k'a dɔn ale nana sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɛ a bɔra min ni min galama u ye nin ye nka jalaki min b'ale nɔfɛ janfa kɛra ko in na Boubacar k'a dɔn fo usage de faux wariw dunna Boubacar ŋanamu kɛra ale yɛrɛ jalaki yɔrɔ kɔni kɛra sa a n'a kɛ ale kɔni bɛ ko dɔw kalama a ma fɛ fɔ sariyatigiw ye a ko ale bɛ bɔ mun kalama a ko nin ko ninnu yɛrɛ bɛ kɛ don min maa min kun ye sɔrɔsiw ka minisiri ye o de ye cɛman Hubert Kulubali cɛkɔrɔba de ye Boubacar i k'a dɔn a ko kuma min ye minisiri
ye min bɛ sɔrɔsiw kunna o b'a kalama ministre min bɛ nafoloko kunna o don dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Filajɛ o b'a kalama Boubacar ani minnu tɔgɔ fɔra ale min kun ye sɔrɔsiw ka minɛn n'ale bɛ minɛn kunna Boubacar contrat in bɛ fɔ don min bɛnkan bɛ kɛ don min a kumaw bɛ fɔ don min a bolonɔbila sɛbɛn bɛ kɛ don min don kelen da kelen sara ma k'ale la u ka sɛbɛnfuraw lajɛ yalima ale bolonɔ b'a la wa a sara ma k'ale la a da ma don a la a kuma ma fɔ a ye ale bɔra ko in kalama don min Boubacar a bɛ se k'o fɔ saratigiw ye don min a fɔra ko minɛn ninnu bɛna taa sa Afrique du Sud ko maa ka wuli sɔrɔsiw la ka taa minɛn ninnu lajɛ a dilanyɔrɔ la yalima min ni min fɔlen don n'a sɔrɔla o don de ale yɛrɛ nana bɔ a kalama ka jigin a fɔ jaaja armée ye minɛn dɔw commandé Afrique du Sud ale sɔrɔla ka maa di a ko n'o y'i bɔ a la fo ka se bi ma ko ale bɛ ko wɛrɛ dɔn ko in na wa a ko ayi nin kɔni ye hakilina de ye min kɔni n'o fɔlen don ko kuma ko ka jɛya sabula ko in dalen bɛ ka ɲɛsin hakilina minnu ma Boubacar k'a dɔn tiɲɛ tɛ dɛ ale da ma don a la a ma marché kɛ marché a ma bɔ a kalama sarali ma k'a la Boubacar kuma min ni nin kuma ninnu fɔra sa saratigiw kɔni sɔrɔla ka don sarakisɛw la sa u bɛra k'a ɲɛɲini a ko an bɛ don min na ko bi yalima marifa minɛn minnu yɛrɛ kɔfɔlen filɛ nin ye a sankun bɛɛ wa a ko tiɲɛ yɛrɛ la a sankun tun bɛ dɛ a donnama in kama sɔrɔsiw mago tun bɛ nin ɲɔgɔn na de la sabula mobili ninnu ye mago min ɲɛ u ye kisili min kɛ wa hali bi n'a ka bɛ a b'o sɛbɛntiya k'a fɔ mobili ninnu bara ka boli minɛn ninnu kɔni bɔ Afrique du Sud ka na min ye 33 ye o de commandera min ye société paramu ye n'a fɔra den seegin den nana yalima a tɔ dun bɛ cogo di a ko a t'o dɔn a jɔ dɛ a bɛ min kalama i b'o i bɛ min kalama i b'o fɔ dɛ a ko a t'o dɔn dɛ a tɔ bɛ mini a wariko kɛra di n t'a dɔn a banna kuma tɛ min kɔfɛ o t'o ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra l'indépendant ne y'o bila ne bɛ tila k'o indépendant kelen n b'o ta fari maa min ka fasiri ye ni o ye Dawuda Sangare fulakɛ a kumana i bɔra ka affaire min kofɔ sisan n'o ye affaire Paramount Embraer ye i b'a n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn ninnu maaw bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ fɛn sugu kelenw tɛ dossier marché Paramount ye o ye Afrique du Sud ye o y'o société kunkanko kibaruya ye Embraer o ye société brésilienne dɔ de ye o b'a fila de don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ fɛn suguya kelenw a bɛɛ bɛ sɔrɔdasiw ko fɔ kalanbaliya ye dibi ye a perepere latigɛ n ye dɛ mais ça va de là ça ni dossier in ma nɔgɔ koyi n'i b'a kalan a walawala ka ɲɛ ne ko i k'a fɔ n ye n kana fili bilen min ye Dawuda Sangare ye Dawuda ko min ye wulikajɔ ye min ye darabo ye o ma kuma wa min ye colonel Mamuru Togo ye dɔgɔnɔ faama a fana welela a welelen kɔ i b'a ye ko in bɛ kɛ waati min na ale tun ye chef division approvisionnement de ye direction des matériels et des finances la an k'a ma ko DFM a tun bɛ ministre min ka yamaruya kɔnɔ o de ye ministère de la défense des anciens combattants ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ colonel Mamuru Togo a kɔni ɲininkalen kɔ i b'a ye k'a fɔ nin ko in tun bɛ munumunu na o munumunu in dara laban yɔrɔ min na i bɛ o dɔn wa min ye chambre criminelle spécialisée ye en matière économique et financière min n'o bɛ pôle national économique et financier n'a bɛ o ko fɔ maa kofɔlen n'o ye sɔrɔdasi jalabatigi ye colonel Mamuru Togo a taara jɔ baara la ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka kiiri tigilamɔgɔw fɛ yalima nin ko min bɔlen filɛ ka bin ye n'o ye affaire Paramount Embraer ye yalima e ka dɔnta ye mun ye an b'a fɛ ka min ɲɛdɔn o de ye bɛ fɛn min dɔn a la fana i ko o ɲɛfɔ an ye min ye colonel Mamuru Togo ye Mamuru Togo ko ne bɛ fɛn min kalama ko in na dɛ o de ye ko in u b'a fɔ fɔlɔ de i ye min i ɲininkara min na fɔlɔ cybercriminel o de don bar la je jure de dire la vérité a b'o fɔlɔ de fɔ o ma fɔ ne o ma fɔ e ta kun ye nkalon de ye o ne y'o f'e ɲɛna ne b'o f'e ɲɛna ayiwa naam e laban ne ma taa MCA la yafa ma an bɛ t'i bila yɔrɔ b'a dɔn kana i da ko yafa ma naam troisième cabinet naam n ye su fɔlɔ si yɔrɔ min na dɛ e ne bilala n ka cɛ kasi b'i fa maa sigi ten
Nam. Min ye Dawuda Sangare Dawuda ko min ye ɲininkali tala ka sɛmɛ colonel Mamuru Togo la Mamuru Togo a ko n bɛ fɛn min dɔn o de ye ko in bɛ daminɛ waati min na maa minnu dun bɛ ɲɛmaya la olu bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ne tɛ fɛn dɔ ko in na ko in n'o ye a kɔntara ye a sɛbɛnfura bɛ tɛgɛ nɔ bila waati min na a kɛra furanjɛ min kɔnɔna na o waati y'a sɔrɔ a bɛ maa min service kɛrɛnkɛrɛnli min ka bolo kan o de ye DFM ye wa n'i y'a lajɛ san 2015 ka se 2016 ma i b'a ye k'a fɔ kɔntara in a tɛgɛ nɔ bila la k'a fɔ k'ale bɛ fɛn dɔ kɔntara ko in na wa a tɛ foyi kelen kalama a la wa min ye kɔntara y'a finman n'a jɛma ale tɛ foyi kalama a kɔnɔko la nka n'i y'a lajɛ halisa dɛ min ye nin ko in ye a bɛ munumunu na maa minnu nɔfɛ i n'a fɔ i yɛrɛ da tula la cogo min na o de ye cɛman Hubert Kulubali wa n'o bɔla ye min ye Cɛnan Kulubali ye o fana o cogoya fɔ la Mamadu Igor Jara ka taa se Bubu Sise ma n'o ɲɔgɔn ko wɛrɛw bamanan bilen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni da de bɛ ko in na wa sigakɛla la k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen o bɛ dɔɔnin galama ni affaire in na wa n'i y'a cɛbakɔrɔ lajɛ fana min ye avion dɔw fana saliko kuma ye o fana kɔntara n'a bɛ wele ko Avena o Avena o tɛgɛ nɔ bilala octobre kalo dɔ tile 17 a fɔ 27 san 2015 wa n'i y'o fana lajɛ o bɛ fɛn min ko fɔ a donni kama an ka soldats mako tun bɛ kɛlɛ kɛ avion na o avion ninnu wulikɛla ka taa ɲininkali kɛ yɔrɔ min na ani société min sɛbɛkɔrɔ ɲininkana na o ye société brésilienne dɔ ye n'o ye Brésil société dɔ ye o de bɛ wele ko société brésilienne Embraer o Embraer in dɛ o de tun kan ka kɛlɛ kɛ avion ni ka o heure Mali ma wa n'i y'a lajɛ colonel Mamuru Togo ka fɔ la a ko ale kɔni a sela ka i sen don fɛn min na o de ye ale ma contrat kun fɔlɔ a dama y'a la a sen t'a la wa a ma sara a la wa n'i y'a lajɛ fana avion sanko kuma o min n'o avion kan ka sanga di armée de l'air ma o ko in fana o nafolo in bɛɛ lajɛlen kuma fɔla a ma sara ale la nafolo in fana n'i y'a ta k'a lajɛ ale nafolo finna o a jɛla o ale tɛ fɛn kalama a la wa n'i y'a lajɛ fana min ye division approvisionnement ye n b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka tɛmɛ yen de ko nka ko sariya kɛrɛnkɛrɛnlen jiralen tɛ fana k'a fɔ ale tun bɛ jɔyɔrɔ min n'a donni kama k'a fɔ k'i da bɛ don marché national dɔ la n'o ye jamana kɔnɔ ko sugubulon dɔ ye walima marché international ko sariya bolo tɛ o ko fɔ o sariya bolo minnu fana bɛ yen o tɛ maaninfin kɔn k'a fɔ k'i da tɛ don o sugubulon ninnu na sugubulon minnu bɛ yen n'o bɛ munumunu jamana ani jamana wɛrɛw cɛsira taamali la wa n'i y'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye halisa colonel Mamuru Togo ye dɔgɔnɔ faama a sɛbɛkɔrɔ kumana kurukokura a y'a jira k'a fɔ avion ninnu u nana u ma na o ale kɔni tɛ fan kalama a la wa min ye halisa kɔntara y'a dɔn sɛbɛnfura dɔ n'o ye bɛnkan ye o bɛ tɛgɛ nɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a wele ko Avena k'o kɛ farankan ye ka fara kɔntara kan n'o de bɛ a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛ o kɔntara Avena in dɛ o bɛ fɛn dɔ min na o ko sarala a la wa k'a fɔ k'ale y'i da don a la walima a kɛn bɛ ka fɛn dɔ kɔni dogo kiiri tigilamɔɔw na jɔn ko ala ale ma foyi foyi dogo a bɛ fɛn min kalama a la ko in bɛ daminɛ waati min na ale tɛ fɛn kalama na wa a bɛna kuncɛ waati min na a tɛ fɛn dɔn a la hali n'a sɔrɔla min ye sɔrɔdasiw ka maamako bɛ jɔ minɛ minnu na n'an b'a wele ko DFM n'o ye musaka bɔbaga ye olu de tun kan ka ko bɛɛ lajɛlen ni ka sariya tigɛ a donni kama ale yɛrɛ fana tun bɛ jɔyɔrɔ la ye koyi ko ka ko a dama don a la a t'a kalama bi a tɛ a kalama sini nin ko sɛbɛn hali fɛn min na y'a salo ka bɔ lɛde baara kɔnɔ Dawuda Sangare a ka fasiri don Babatigi ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Dɛnba Kɔte waati k'i dabɔ n ka kuma na o bɛ fɔ maa jɔlen ɲɛna siga t'a la a ko jɔn ko a la waati k'i k'a dɔn minisiri min bɛ kuranko kunna yalima a t'an bɛ dugu la wa yalima mun de kɛlen janɛ kɔni waati k'i janɛ n'a m'i cogo dɔn an ye min fɔ Babidu ma o laban b'a sɔrɔ koyi waati ka sababu kɛ mun ye Bamakɔ bi ne ka tile 10 bɔ Boisiri k'a dɔn kuranko cogo cabalen du k'i yɛrɛ dɔw bɛ yen Boisiri k'a dɔn tile 2 ye nin ye olu t'a ye o y'a yelen yɛrɛ tɛ mɛnɛ yalima mun kɛlen don ɲininkali Boisiri n'i ye ko ta k'a lajɛ Boubacar Mawo Janɛ ale de ye kuranko minisiri min ye Madani Darave ale de ye wa kuranko directeur ba ye ni cɛ fila yalima u bɛ mun na de ɲininkali yalima kuran b'olu ka so wa u bɛ sigida min na kuran bɛ wa ɲininkali ni kuran b'u ka yɔrɔ la a tɛ Bamakɔ yɔrɔ caman na bilen dɛ Boisiri ko o kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ jɔn la nin gɛlɛya bɛɛ o kuma fana ka ɲi o Bamakɔkaw kuranko dɛsɛ bɛ yen énergie directeur walima minisiri nin don walima nin de gɛlɛya bɛ yen Boisiri tiɲɛ don waati kɛra
min fɔra o ye ayiwa tajiko gɛlɛya ye wasiriki tiɲɛ don waati kɔni kɛra bamakɔ tajiko gɛlɛya bɛɛ bɔra o kalama wasiri i k'a dɔn lɛri wɔɔrɔ i k'a dɔn a kun kɛr'o ye mɔɔw yɛrɛ an y'o mun an dɔgɔ la koyi an ko nin t'a tiɲɛ ni ko in ɲɛnabɔra don o don a bɛ sa i ka na wasiriki k'i k'a dɔn gɛlɛya dɔ de b'ara ka fara a kan don o don a ko sigida wasiriki sa yɛrɛ kɔni daminɛ sankura in daminɛ kuranko hɛrɛ kɔni an b'o y'an ɲɛna ha a bɛna taa wasiriki maa tɛna wariko kuma fɔ an ye sabula i k'a dɔn telefɔni warini min bɛ tigɛ telefɔniw na wakasiriki i k'a dɔn o sɔngɔ fɔra an ye waati tɛmɛnen na nin wari hakɛ in de sɔrɔla ayiwa min bɛna kɛ kuranko yɛrɛ jate ye wakasiriki o kuma yalima mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira sa min ye Dɛnba Kɔnte ye wakasiriki i k'a dɔn maa kumabali i kɔnɔko ti dɔn jamana faamaw u y'u seko kɛ wakasiriki min ka ɲi jamana denw ma min ka ɲi jamana yɛrɛ ɲɛmaaso ma gɛlɛya o gɛlɛya wakasiriki n'a nana ɲɛfɔli ka kɛ n'a ɲɛfɔra ka ban mɔgɔw b'u tafa ni nafa dɔn o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn min kɔni ye jateminɛw ka kɛ nka aw ti kuma aw da dennen don groupe wulubanaw dun bara ka dayi i k'a dɔn aw kan wakasiriki nin ye ko gɛlɛnba ye a ko gɛlɛya mais non ça il faut ayi o sɔn ka nɔgɔ kɛ an bɛ taa a kelen ka so da an bɛ taa groupe ɲunden ka taa n'a ye ayi a tɛ se o ma o a kuma min fɔlen filɛ nin ye o ka nɔgɔ wakasiriki kuma min fɔlen filɛ nin ye u kan k'u janto a la sɛbɛnnikɛla y'a jira wakasiriki i k'a dɔn n'u ma kuma mɔɔw kɔni i k'a dɔn hakili juru yobalen don sa koyi ka sababu kɛ fond de soutien ye o wariba kule min n'o fɔra waati la k'o talen don o bi d'u ma wakasiriki ka taa kuranko gɛlɛya min ye minisiri Boubacar Mahawo Diané comité de pilotage wakasiriki i k'a dɔn ayiwa min ye miliyari 6 ye CFA wari o de tara ka d'u ma énergie yɛrɛ directeur bɛ min dɛ wakasiriki i k'a dɔn min ye kamalen o fana da dennen bɛ petewu min ye madame n'o tɛ kɔrɔlen ta ka na bila nɔ na kɔrɔlen fulakɛ kɛ Jalo n'o de wulila ka kura in sigi sɔrɔdasikɛ in sigi o dɔrɔn wa n'a ma ɲ'o kɔ minisiri in yɛrɛ de fana bɛ wuli o u bɛ o don koyi maa tɛ na ka maa to koyi n'u tɛ se minisiri bɛ galo directeur bɛ wuli ayiwa mais c'est la solution n'o kɔni don min ye fulakɛ o ka segin n'a ye hali n'a taara retraite la i y'a dɔn a wuli kun kɛra k'a bɛ ka taa retraite la o ka segin n'a ye bawo an ka hɛrɛ o kana cɛ wele sa min kun bɛ i t'o dɔn ka kuma min kun bɛ énergie directeur ya la fɔlɔ jɔnni kamalen ni sa min kun bɛ ji directeur ya la f'a wulila Daramani Kulubali maa bɛ kuranko ɲɛdɔn yan u tɛ Dara wele ka bila yen i ba sisan a b'i ta d'a kan Dara ko wulilen bɛ juru sara baliw nɔfɛ o furufuru de ma taa ni Dara ye o furufuru de taa n'a ye komi Asimu ninnu bɛ juru sara de fɛ maa ma ni juru b'i la i k'a sara u k'ale wele u k'a wele c'est tout u kana kɛ directeur ye dɛ a ka kɛ ministre yɛrɛ de ye bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun kɔrɔ nouvelle horizon ɲɛdankura an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ sɛbɛn k'a ma ko l'informateur Jakarija Sanɔgɔ nin y'a ka fasiri ye Jakarija ko min ye maa kura ye ale kɔni sugandila ni ka bila direction générale ɲɛsigi kɛsi ɲɛsigiso ale kɛra o ɲɛmaa kura ye madame Keita Amurata Mayiga madame Keita Amurata Mayiga nka u ka den do kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Ansongo mara ye a bɛ bɔ yen de a taala ni ka sugandi ka bila jɔyɔrɔ in na kabini ni janvier kalo tile gale san 2026 n'i y'a ta k'a lajɛ dunan tɛ boîte in kɔnɔna na o bawo ni cɛkɛda in k'a minɛ a bisimila yira ka taa se arahamani ma jɔn ko ala a bɛ caman dɔn a la wa sugandila danaya dala ka a ka ɲɛmaw fɛ ka sabu kɛ a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri a ye kalan minnu yɛrɛ kɛ n'o jɔnjɔn b'a bolo n'an ko diplômé en gestion de l'économie a y'o sɔrɔ école nationale d'administration n'an ko a ma ko ENA promotion 1994 98 n'i y'o fana lajɛ d'état ndresi fana don n'o ye diplôme ye halisa o bɛ a bolo master 2 la audit et contrôle de gestion na madame Keita Amurata Mahamane Mayiga n'i y'a ta k'a lajɛ a ma da o ma min ye maîtrise de la gestion et de la supervision ye des structures financières n'o de ye cakɛda bolo bɛ yen n'e kɔni bɛ nafolo ko n'e b'o de baara n'e ka baara bɛn bɛ nafolo fɛsɛfɛsɛli ma k'o sɛgɛsɛgɛ k'a se a dan na a ka kalan a bolofara caman kɔni taalen bɛ o sira kan n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ jɛkulu belebele caman bɛ yen n'olu bɛ o ni UEMOA tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma o kɔni a ye jɔyɔrɔba fin o kɛnɛ ninnu fana kɔnɔna na n'o fana bɔla yen maa min ni a furulen don bawo min ye madame
Madame Keita Amurata Mahaman M Maiga den fila bɛ a bolo nin jɔyɔrɔ fana ka taga kalifa la o ma kɛ ten gansan bawo min ye ɲɛsigiso Bamako ye a y'o ɲɛmɔgɔya fana kɛ Bamako centre kɛsi a y'o ɲɛmɔgɔya kɛ ka taa se sigida fɔlɔ kɔnɔna fana ma i b'a ye k'a fɔ o ɲɛmɔgɔya fana ta la ni ka kalifa la wa n'i y'a lajɛ halisa min ye wulikajɔ caman ye a y'o kɛ kɛs réseau ɲɛsigiso o kɔnɔna na min kɛla sabu ye i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaa dankan kun don a ka se ka sugandi k'a kɛ ɲɛmaa belebele yɛrɛ ye maa gale réseau direction générale du réseau ɲɛsigiso o to a la a kɔni a ka danaya n'a ka wulikajɔ ka taa se cɛsiri ma o de kɛla sabu ye jɔyɔrɔ in o ka se ka taa ni ka kalifa la wa n'i y'a lajɛ fana maa kofɔlen in kɔni min ye gestionnaire de l'entité comptoir hypothécaire chargé de la gestion du crédit hypothécaire n'i y'o fana lajɛ ɲɛsigiso to a la a y'o wulikajɔ caman kɛ o wulikajɔ ninnu juru la o kɛra sabu ye kɛsi yɛrɛ n'o ye ɲɛsigiso kɛsi ye a ka se ka jɔyɔrɔba ta farafinna gungana na wa min ye farafinna fan caman ye ɲɛsigiso e ko a kɛ dɛ k'i ɲɛngɛnɛ bɔ o yɔrɔw fana nɔfɛ wa a bɛ se ka t'i cogo ye cogo min na maliden minnu bɛ yen olu fana ka se ka ɲɛsigiso ni ka se ka a tɔnɔ bɔ nin kosɛbɛ don min na y'a salo ka bɔ l'informateur kɔnɔ Jakarija Sanogo a ka fasiri don Bɔngatigi ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Bouakari jamana in ni ŋana ti ban Bɔngatigi k'a dɔn ŋanaya i faso la ka taa kɛ ŋana ye jamana wɛrɛ la i ka ŋanaya dafara Bɔngatigi k'a dɔn sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 600 300 siɲɛ 60 ani siɲɛ 2 ye Bouakari Sidiki an ka taa Sénégalikaw fɛ yen Sénégal ni Mali ye kelen ye min b'o jiri la k'a fɔ baara ɲuman i faso dama tɛ n'i y'a kɛ diɲɛ jamana o jamana na a bɛ dɔ ye min ye Sénégal masakɛ ye Basiru Joma Faye ani Ousmane Sonko Bouakari Sidiki k'a dɔn u ye bolonɔ bila kɛ ka taa birikiden fɔlɔ da baara min n'a kalifalen don ayiwa i k'a dɔn maliden dɔ ma min ye Kara Ɲara ye Bamaden Bouakari Sidiki groupe Bama a y'i nɔngɔ bɔ Sénégal faama kuraw u ye wele bila joona joona min ye groupe Bama ye Bouakari Sidiki olu b'a fɛ ka lɔkɔliso dakabanajɔ min ɲɔgɔnna tɛ farafinna u b'a fɛ fana min ye lycée wɛrɛ ye o fana jɔ min ɲana ka dɔgɔ farafinna Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a fɔlɔfɔlɔ Sénégalikaw ka masakɛ min ye Basiru Joma Faye min ye décembre kalo tile 27 ye a n'a ka nin jama lahulata in u bɛna lɔkɔliso kura min jɔ lycée nation armée Bouakari Sidiki i k'a dɔn min ɲana ka dɔgɔ farafinna i k'a dɔn a bɛna taa jɔ Ziguinchor min ye hectare 10 Bouakari Sidiki kɛnɛ in fiyɛ a b'o de kofɔ a ko n'i ye kɛnɛ in da k'a lajɛ i miiri fɛn o fɛn na sabula sangazo don Bouakari Sidiki min ye administration ye bibliothèque numérique Bouakari Sidiki ka taa se i k'a dɔn internat musow ani cɛw k'u bɔ ɲɔgɔn na min ye infirmerie ye amphithéâtre ballontan-gɛnɛw i k'a dɔn farikɔnɔjɛ kɛnɛw Bouakari Sidiki i b'i miiri fɛn o fɛn la ka taa se hali parking ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen Sénégalikaw ka masakɛ min ye Joma Faye a y'a jira k'a fɔ Bouakari Sidiki nin yɔrɔ min bɛna jɔ u fɛ Sénégal Bouakari Sidiki k'a dɔn a y'a ɲini fana k'a fɔ mini centrale solaire ka k'a la ani château d'eau Bouakari Sidiki a wari kasabi i ka don da kɔni ma fɔ sa nka a y'a jira k'a fɔ ni birikiden fɔlɔ a bɛna da yanni kalo damadɔ cɛ u bɛna segin ka na ayiwa yɔrɔ in ni ka na kurubunkari sabula cakɛda in dalen don ka da maa minnu ma o de ye n ɲininka ayiwa min ye groupe Bama ye groupe Bama to a ma fɔ i bi kamalen kelen jɔlen a kɔfɛ o de ye Ibrahima Kara Ɲara Bouakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko k'i bɔ a la u ka jamanakuntigi Sénégalikaw ka jamanakuntigi a y'a jira k'a fɔ maa min kun bɛ o don a y'a jira u la k'a fɔ yanni 2050 cɛ olu ka jamana u b'a fɛ ka wulikajɔ kura minnu kɛ a dɔnnen don wa nin y'a baara dabɔlen Bouakari Sidiki ko k'i bɔ yen min ye ayiwa cakɛda in n'o ye ayiwa groupe min ye BTP ye ni a ɲɛma n'a bɛ ayiwa Moribo Kara Ɲara bolo i k'a dɔn o y'a jira u la k'a fɔ u ye don min fɔ ni Ala jɛnna n'a ye u bɛ yɔrɔ in ba ka bɛn o dɔnfɔlen ma o waati kelen Sénégalikaw ka premier ministre min ye Ousmane Sonko ye o fana ni jɛkuluba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn olu fana taara alamisa don janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 min ye lycée moderne communauté de Passy ka t'o birikiden fɔlɔ da Bouakari Sidiki i k'a dɔn o bɛ département Awɔtu-Fujunya ye san 60 ani san 6 indépendant talen Sénégalikaw fɛ min y'u ka premier ministre a y'a jira k'a fɔ u kun kan ka nin kɛ kabini o don nka n'a ma ɲɛ a bɛnna olu tile ma o tuma olu danganiyalen don n'a ye kalo 18
baara ninnu kan ka kunjɛ u y'o fana ta k'a kalifa i k'a dɔn groupe Bama ma sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ Boubacar nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ jɔnko malidenw i k'a dɔn u ka baara nɔ malidenw ka hakilina Boubacar i k'a dɔn a carinen bɛ fa bɛɛ lajɛlen la nin ye tanuniba ye Boubacar nin kan ka kɛ hakilina ɲuman ye an ka jamana i k'a dɔn a jagokɛlaw ka taa se a baarakɛbolo ma u kan k'u waada fa bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ groupe Bama a bara k'a kɛ kɛcogo min na min ye karan ɲɛra a n'a badenw Boubacar k'a dɔn u ka nin entreprise min ye entreprise Falaise BTP nin bɛɛ lajɛlen groupe Bama ye o bolofara in ɲɛmaa bɛ Amadu Seku Nimagade bolo Boubacar o fana y'a jira faamaw la a ye don min fɔ wa ayi fo n'a a kɔnna ka n'o ɲɛ sa n'o tɛ i k'a dɔn a bɛna sɔrɔ baara banna Boubacar a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Boubacar jɔnko a la malidenw an bɛ donni min na ko bi an ka jamanadenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar k'a dɔn baara k'an kunna wolo janko groupe Bama nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ taa ji min han ji wa Tezara premier ayiwa nango mi bala cogo bɛ di karamɔgɔ waati wɛrɛ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn dɔ k'a ma ko sɔrɔ de Bamako la sɔrɔ de Bamako Yusu Konate nin y'a ka fasiri ye Yusu ko a ko maa minnu bɛ n'o ye lakɔlimɛtiriw ye n'olu bila an bɛ ka taa anw ka jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Kidale région ye maa o maa bɛ yen sa ni gouverneur kɔni kun ye kangarida k'a ta ka ɲɛsin ma n'i kɔni banna ni ka taa i ka pɔsi ni ka taa i jɔ o kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka sara dulo la o saraw dulolen a bɛna kɛ sabu ye maa caman bɛ yen n'a hakilina bɛ u kɔnɔ caman ka segin kɔ kosɛbɛ bawo n'i y'a lajɛ fasiriba ka fɔ la a ko a bɛ waati jan bɔ min ye nin sara ninnu yan'u bɛ dulon min ye gouverneur n'o ye Kidali gouverneur ye Elhaji Gamu ale kɔni kun ye communiqué kɛ o communiqué o kɛli ni bi cɛ a bɛ ɲini ka kalo 3 bɔ ɲɔgɔn bɔ bawo min ye communiqué kunfɔlɔ o kɛra ka bɛn ni mois de novembre tɛmɛlen san 2025 o senfɛ sa a kɛn bɛ ka kangari da u ye maa o maa bɛ yen sa ko e de bɛ centre d'animation pédagogique kɔnɔna na Kidali kɔnɔna na ka taa se lakɔli karamɔgɔ wɛrɛw ma minnu bɛ n'olu bɛ direction d'académie d'enseignement n'u bɛ o kɔnɔna na minnu bɛ jamana ka bolo kan ani minnu bɛ collectivité territoriale ka bolo kan ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka poste la n'i ma taa i ka poste la donc ala n'i ye fɛn mun ye waati ni don nataw kɔnɔna na k'o kana bali i la o baara ninnu kɔni kulekan bɔlen ka bi kalo 3 an bɛ o la bi min ye janvier kalo an filɛ min na nin ye o tile gale san 2026 i b'a ye k'a fɔ caman kɔni y'a ye sa o ka saraw kɔni tigɛ la baraki saraw tigɛ la ka sabu kɛ wele daw ni kangaridama ka taa caman da la ka ɲɛsin u ma u ka to u ka pɔsiw la bawo n'olu tɛ yen min ye kalan ye n'o ye walanda ye k'o di lakɔlidenw ma kalanbulon kɔnɔna na maa wɛrɛ tɛna sugandi n'olu ka saraw tigɛ la n'u ma taa u kɔni a bɛna kɛ gwɛli da kelen de ye ka maa wɛrɛw sugandi k'u bila waasa min ye kalanko ye a kana don bisi basa la Kidali région kɔnɔna na nin wɛsɛbɛ don min y'a salo ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri to waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o na kolongolo bi nka min kɔni ye ale tun bɛ nɛgɛw la min ye Hamɛdi Jakite ale tun b'a k'an jaw ta e ni ne fila tɛnkolen tun bɛ ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sekɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu Zuruni baara ɲɛna wa